Kita kasara dɔ kɔni kɛra ye ni maa saba kɔni bɛ yen nɔ ni olu kɔni fatura ka sabu kɛ so dɔn binni kɔni an balimaw aw bisimila ye an ka bi kabako kɛnɛ kan bi kibaruya m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ kita dugu la a yɛrɛ ka fɔ ko tɛnɛn tɛmɛnen min tun ye avril kalo tile 10 ye ko yen mɔgɔw kɔni dusu kasira ni kibaruya dɔ ye ayiwa o kibaruya yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ o de ye ka fɔ ko école karamɔgɔ kɔrɔ dɔ kɔni bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ bɛ lafiyabɔla nin wagati in na ni an b'a fɔ nansarakan na retraite n'ale yɛrɛ tɔgɔ ye Nare Famakan Keyita ye ni ale sigida bɛnnen don Keyita kin dɔ la n'o kin tɔgɔ ye Darusalam ye a yɛrɛ ka fɔ ko nin don kɔfɛla in na n'o tun ye tɛnɛn tɛmɛnen ye ko ale ka so kɔni binna tilegan fɛ nɛgɛ kanɲɛ 15 kɔnɔna la o so bin kɔnɔna la ko maa saba kɔni bɛ yen n'olu bɛɛ ye musolaka ye olu fatura min ye maa 8 ye k'olu kɔni joginna ayiwa o hukumu kɔnɔna la ko ci bilara sapeur pompier maaw ma olu kɔni y'u sen fa ka se nin yɔrɔ kofɔlen na ka taa dɛmɛ don maa minnu bɛ yen nɔ n'olu kɔni joginna ani fure minnu yera a la k'olu ta ka taa n'u ye Kita kɛnɛyaso kɔnɔna na ayiwa a yirala ka fɔ ko nin so in kɔni ma bin dɔwɛrɛ la o de ka fɔ nin so tɔgɔla in na ko so wɛrɛ de tun bɛ ka jɔ a sanfɛ o de ye ka yira ka fɔ ko mansɔnw kɔni tun bɛ baara la ayiwa ko o de hukumu kɔnɔna la so in kɔni bɛɛ dafirila ka a bin a kɔnɔmɔgɔw kɔni kan ni maa kɔni bɔnɛla aw ni la ayiwa o senfɛ min yɛrɛ ye Kita gouverneur ye ale wulila ka se nin kɛnɛ na ka taa tasibila kɛ ni maa kofɔlen ninnu fɛ yen ka taa dɛmɛ dɔw ye ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen tuguni a yirala ka fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na ka yira ka fɔ n'a sɔrɔ mun kɛra sababu ye ka nin so in yɛrɛ labin ani n'a sɔrɔ ni yamaruya yɛrɛ kɔni tun b'u bolo so ka jɔ so wɛrɛ kɔni sanfɛ nka ni min bɔr'o la an n'o da o kulo kan an ka don kibaru nataw kɔni na an bɛ dugawu de kɔni kɛ ala ka ɲinɛ a banbagatɔ kunun na ani ala ka limaniya di somɔgɔw ninnu fana ma ayiwa an balimaw ni de kɔni tun ye an ka bi kabako ye aw k'an bɛn an ka kabako wɛrɛ kɛnɛ kan